Bamajare che ani muso demse ani ma koro yora ma fara rosona ma kan aw mu kan lameni wati na nga fuli ani tanimbe aw klingil na bela jere linyi ko sobe min yi sibidu no so wada fe ni nyon kuma mana se min yi bela jele ko nimbi ka radio magen juna ko sobe wala sa radio Manthia FM amse ka ota chugo mina to kun kuna funi gafe min bi fo ko sobe se ka dola mela ko sobe to ba klingil fo do kun kono min yi an ba klingil to mo do kun mana ba an ba abakurba di mauma ko sobe o kuma mun bi fo kuma worote politique kuma ramadanya kuma soro kuma jamana jo kuma ona nyongu ko sobe ni kene sigila kaba ibaye ka fo abi madama ko fo ko sobe madi bogoroba konati ebe kuma so kono ni Abdou Touré ne refana be min yi fana tapiri ta se min yi kuluma olu yi kalandenw yi olu bu munumunu jawi jalo flake mishitigi ale be shwa kolela mishi babulu nema mishi jawi bulu fo ma yela no mutula min yi kana kuyi o kalfalen be bayo mukurula kale ba jere jakuru bila jeli fo ku dansi radio Manthia FM kan o ku kala be sabati kuna funi gafe o amina da wolo sa ego chudi amile bono kanu bo fu dade foli bina nakila koni ni anjigi kay karama Abdou Touré modi boroba kunate MBK na sigila ka ba lembe jekulu ka laben ko sabati minye kuna funi bajibay anga shuraka modi boroba kunate bolo fulo mente ko gushika do balangono me boni sebe mi binanga makul les jours clé les jours ale koko minye sangilin kwanga sin ko fe doni utukalo klitan shegi en 2020 utukalo klitan shegi en 2021 ko minye El Hadji Borom Ibrahim Bokar Keita la Jibrama Mande Massa ibeka nere benge kwa ka fanga ku ya sugu ka firi anun kampi ko usangilin dafala kuni ya takalaje akila digila minye tarata do utukalo klitan shegi en 2020 ko urika jokoni ko achela kwa kala dungi dumina do mali tarikula mali dentina dominko kuni ya takalaje minye fasiri keba yenu o madi awa kebe akoko abe fen chaman ko fo kibaye adon dugu jeli ni kle bini akala kle jambaye mawira koni sebe kortolembe koraw no fe sabula ni ya takalaje kabri mimbe talike songora felawla kibaye ka fo kwa fola ko keleke do be no nu okunye sorasi do yi ko lumine nendo olu munene do kuma kala sababu minyi bomako re duni asgele la fukata fo atote ni ala je bay ka fo munyi nyamana ya fon fe o dugu koni tate siginte no fana yi boala afola somada fe ko minyi mugu nyi ko Dakar la kati ko mun koni yeso sala kawye kulubu ka marfa ta kelengele flafla ko bela jele taninga sigi ko o ka getemine ko sobe ni ya takalaje ko tula o tugula ko be kata minyi kligan fe en fon fe munu salo ibaye ka fo ukoni ukela sabula yoro chama be no ibaye ka fo jima kon medlage doni kuma kan kuma sila ka bodoni feumbi dalaje ka faranjonga do ba fo ka kala ni chugodla menye awati kama mami kumbe anga blumba ale kuna ni obitalike Musa Teminina ko utala ka tateke daleka asi yorola o bolen kwala menye fintigila ka jila tiki bawye takala o chama no fe janko munumbe no ka fo ulube ko kuna ni ataka laje ko ni ministre so mumbe no ko ni okumbe soroko ani kata se sorore chebolu kuna ni oye ablay dafe takala no fe aka bararo erla minyi site ministeriel la o ibay ka fo aya fo akoloshi bawye ko kana ni ko geleya nu yemi fo anga uta fo chuwe no yi boala minyi surasi jila tiki bawye takala ulu chama no fe minyi ko ulu la sago ku do berela masa wabeno ibaye ka fo ko ulu de kunye ko nyere kuluma yoroye no kunye El Hadji Borom Bokar Keita alere mi kunye famaye anaka premier ministre no kunye docteur Bubu Cissé minye jamana yere gundo chageda mimbe ni oye SE o nyama ba fana minye general Musa Jawre ulu sababela jile ku minyonka ni ya takalaje ko mimbe talike ulika jowla wati mina ni kilafana to nu uluduna o ibaye ka fo mu salo kon chala ka manye min ko akeloye minye general Dairu Damede tegedala alika bema Musa Keita tegedala ofanaka mu kumbe ministre sola mumbe anga jimna ere kono ko ka o nyinabo ni an protection civil nale kumbe okuna adoni kama
k'i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen min ye i b'a ye maa saba kɔni olu minɛna ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na takila ni olu ye sɔrɔsilakaw fɛ janko u ka caman olu tugula ɲɔgɔn kɔ ka olu bila u ɲɛ ka taa fo katikaw fɛ yen o bɔlen kɔ a la min ye tilafanatɔw dunnen kana lanzara seli ani selifana seli ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye baara yɔrɔw kɔni ye olu datugula ka ban service daw olu datugula cité ministérielle maa kun tɛ don yen bilen k'i b'a ye k'a fɔ min ye yɔrɔ caman ye olu fana binkɛla o yɔrɔw kan olu yɔrɔw karila walima k'u jeni i n'a fɔ an ka sɔnɔdonbaga min bɛ yen nɔ n'o o ye maître Kasimu Tapo ye ale ka yɔrɔ yɛrɛ kun b'o o la o n'a ɲɔgɔnna caman ko mun ye wulikajɔ ye k'i b'a ye k'a fɔ jama lahawta kɔnɔna na k'a fɔ k'u b'u kunda min ye sɛbɛnni kɔrɔ kan n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ daga yɔrɔ ye ko finitugulakaw donna u ni yen cɛ wulikajɔw ni taanika segu olu caman kɛla ko lettre kilala kana bɔ min ye premier ministre yɛrɛ ka cabinet maaw fɛ k'a jira k'a fɔ ko bisibasawala min bɛ jamana kɔnɔna na k'a ka lajɛ ko jamanadenw ka se ka sigi ka kan kelen fɔ ko n'o kɛla ko hakililaw ni wulikajɔ ye fɛn min ye ko o bɛ sabati ko fɛn min bɛ nin ɲɛ k'o ye sigikafɔ dama de ye o waati kelen fana y'a sɔrɔ min kɔni ye kunnafoni kow ye u bɛ yubayuba la sabula maa dɔw ko fanga tala kaba dɔw ko fanga kɔni ko a ɲɔngirilen don wulikajɔw ni taanika seginw nana to sen na ten ɲɔgɔn ye misɛnw tun bɛ ka kɛ fan dɔ in fana fɛ minnu kɛla fanga sugu bagaw ye k'a firi a nun kan pewu ni o ye M5 RFP maaw ye wulikajɔw tun bɛ ka kɛ dɔw la dɔw ko tun bɛ ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dogolenw na dɔw yɛrɛ kun ko k'u ka ɲɔgɔn yew tun bɛ ka kɛ diɲɛ dɔnniya kɔrɔw sira fɛ ni o ye téléconférence ye min kɔni ye lanzara seliw bannen kɔfɛ k'u tun bɛ ka fɛɛrɛ kuraw ta walasa min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen kɔfɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ walasa jamana ka se ka sigi minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ yen n'o ka di olu yɛrɛw ye an kɔni tola o cogo la fo ka taa fitiri seliw ka taa o waatiw se k'o bɛ kuncɛ waati min na k'o kɛla fo sufɛ yan fan fɛ i b'a ye k'a fɔ jamakulu kɔni i b'a ye jama tun bɛ katikaw fɛ yen nɔ jama bɛ min ye boulevard la jama bɛ hali min ye Sɛbɛnnikɔrɔ yan fan fɛ ko sufɛla fɛ su araba kojo min ye suranɛgɛ kaɲɛ pangala ye ni o ye kaɲɛ gansan ye k'o waatiw de la k'i b'a ye k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔni k'a bɔla a bɔla yɔrɔ jumɛn an ka jabaraniso la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a yɛrɛ kun t'a cogo la ten i b'o dɔ galabuw kɛ cogo la a ko ne ye jamana in mara san 7 n ye nisɔndiyaw sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ n sera ka minnu kɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ kabini n ka premier ministre waati ni olu boloda nka a kun man di ne yɛrɛ ye wa n kun b'a dɔn fana k'a kun man di maa caman ye a ka laban nin cogo la nka a bɛ kɛ cogo di ne ye n tɛgɛ bɔ n ka baara la o bɔlen kɔ a la min ye député bulon ye n y'o ci bɔgɔbɔgɔ premier ministre n y'o wuli ka bɔ a nɔ na k'o kɛla min kɛ min ye sɔrɔsilakaw ye minnu ye fanga sugu minnu ye fanga dafiri minnu ye fanga ta ko i b'a ye k'a fɔ olu ka kumakanw tugula o la olu ye jamanadenw hakili lasigi k'a fɔ a donni kama k'a fɔ ko fanga in kɔntina kɛ fanga mɛta ye k'olu bɛna baaraw labɛn ka fanga ninnu don min ye civiliw ye ka fanga latɛmɛ olu ma walasa ka se ka segin ka taa u ka baaraw la a donni kama min ye jɛrɛjɛkulu ye u y'o sigi jɛrɛjɛkulu min bɛ n'u ko ma ko min ye comité national du salut du peuple a damasunna kan ye CNSP i b'a ye k'a fɔ baara kɔni nana to o cogo la min bɛ tali kɛ u ka kumatigi kun ye maa min ye a donni kama o de kun ye colonel Ismail Wage ni wulikajɔ ni nin taanika segin ninnu caman i b'a ye k'a fɔ ale kɔni kunkolo yela a ko caman na ani taanika segin ni kumakan minnu fɔla i b'a ye k'a fɔ ale de bɛ a kuma caman fɔ u ko min ye jamanadenw ye k'u kana u ka fara ɲɔgɔn kan minnu ye dɛmɛkɛjɛkulu ye k'u kana k'u dɛmɛ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu ye sema maaw ye n'olu tun ye jamana kɛlɛcɛw ye minnu tun bɛ ka marifa ta jamana yɛrɛ kama k'u bɛɛ kana k'u ka fara ɲɔgɔn kan walasa min ye bamanciw ye juguw minnu ye marifatigiw ye ka jamana yɛrɛ sigi a dagolo kan walasa ka se ka olu kɛlɛ cogo min na i b'a ta k'a lajɛ bakɔrɔba min kɔni ye kibaruyaw ye a nana to o cogo la an b'a ye k'a fɔ sumako dugumajɛ u tɛ kalo tile 19 u nana jira k'a fɔ ko jamana kɔni ko a bɛ da sɔgɔ min ye furancɛriw ye dancɛ minnu b'an jamana wɛrɛw cɛ k'o dancɛw ko olu bɛ datugu ko jamana fana kɔnɔ ko couvre-feu bɛ yen nɔ k'a daminɛ suranɛgɛ kaɲɛ 21 na ka taa bila sɔgɔmadafɛnɛgɛ kaɲɛ 5 waati la 5 heures du matin o bɔlen kɔ a la minnu bɛ yen nɔ ni u y'o fana fɔ o dɔ ye jamana yɛrɛ bɛ se ka taabolo minnu kan service da minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ olu kɔni na taa ni baaraw ye baara tɛ jɔ k'a fɔ ko fanga dafirikɛla sabula maa ma jogin hali gari ma tigɛ maa si la ko maaw ka tɛmɛ ni u ka baaraw ye i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ kɔni ye o kɛra diɲɛsɛgɛnɛ jamanaw fɛ olu ye u jansɛri kɛ u ye communauté internationale MINUSMA ani jɛrɛjɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ force Barkhane olu bɛɛ lajɛlen ye jansɛri kɛ u ye an bɛ jɛrɛjɛkulu min na ni o ye cɛncɛnka jamana 5 ye Sahel jamanaw ni o ye G5 Sahel ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye jansɛri kɛ a donni kama
min ye force takuba mɔgɔw ye ni o ye faransilakaw olu ka kɛlɛbolo kura ye olu fana bɛɛ jasiri kɛ k'a fɔ ko fanga ka segin a minɛn kura kɔnɔ nka min kɔni ye sɔrɔsilakaw ye minnu ye fanga gɛso kɛ u ye u to u kantigɛ da kan min ye kow ye u nana taa n'a ye dɔɔni dɔɔni nka an b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛni o ye san 1 sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a donni kama u ka kumaw senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna ko dɔw ta ba la janko jamana kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kun ye dialogue national inclusive mun kun kɛla denni o ye hakilila ni laɲini minnu fɔ k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen ta ba la ko min ye Algérie bɛnkan sɛbɛn ye malidenw ka se ka sigi ka fɔ kɛ an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger min ye bɛnkan sɛbɛn mun bɛna kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ta ni ka segin kɛla Algérie kaw fɛ yen a bɛ o de ko fɔ k'u b'o fana don ba la n'i y'a ta k'a lajɛ u ko ko u bɛna wulikajɔ kɛ walasa jamana denw bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bi kɔni o san 1 dafala maliden bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko ninnu a kɛla cogoya min na sabula mali sigi fɔlɔdama ni sisan cɛ hakili lajigila kulita 4 de kɛla ka fanga dafiri k'a bin o 4 de kɛla a fɔlɔfɔlɔ o kɛla min ye président Modibo Keita la ale ye fanga ta min ye ale ka fanga ye o nana dafiri min ye munitions fɛ o bɔra la min ye président Musa Traoré ale ye fanga ta min ye ale ka fanga kɔni nana kɛ fanga ye fanga min bɛ yen nɔ ni a kɔnɔna na ni ale yɛrɛ masundamɔgɔw janko a ka denbaya olu ka taa ni ka segin cɛla kɔnɔ a n'a musow bɛɛ k'a fɔ o ye fanga ka fanga dafiri n'o y'i bɔ a la min ye Amadu Tumani Ture ale ka fanga nana dafiri jumɛn fɛ i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni kun kɛla min ye sariya sɔsɔ kun bɛ kɛ wa ɲangili fana kun ka suma kosɛbɛ o bila sababu k'ale ka fanga dafiri Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ne bɛnkɛ i bɛ ka fanga dafirila ni mun ye min ye masɔrɔlamɔgɔw ye janko denbaya u fana ka taa ni ka segin cɛla fanga kɔnɔ kosɛbɛ o ye fanga dafiri nin y'o sɛbɛn sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ le jour kɔnɔ sɛbɛnbaga ye Madi Awa Kebe le jour fatirjɛkula mun fɔ karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don Inter min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga jasora nin ye a sangele ye wa ko yɛlɛma don ko la koyi ka sababuya kɛ araba tɛmɛnen n'o bɛna utukalo tile 18 mɔ san 2021 o kun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga benne sangele ye coyi wa o fɛnɛ kɛra min ye finitigiw ka fanga sangele ye ko yɛlɛma mun sera ka kɛ mun ma se ka kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga jasolen kɔfɛ a kɔni ko yira k'a fɔ ko n'a nana kɔfɛ dɔɔni min ye fasoden caman ye komi bɔra k'a fɔ cogo min na olu kɔni kun bɔra yaasa ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ka sababuya kɛ min ye jamana kɔnɔdenw ye ko u sɛgɛnna fakali jugu o bɛ ka kɛ min kɔni ye sɛnɛkɛlaw kɔni olu kɔni bɛ ka bali ka taa u ka sɛnɛyɔrɔw kɔni na a kɔni ye mɛ k'a fɔ min ye jatigɛ wale kɛbaaw kɔni ye min kɔni kun ka d'u ye olu bɛɛ k'o kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wa a yɛrɛla k'a fɔ min y'an ka finitigalakaw ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati olu kɔni bɛ ka faga cogo sugu bɛɛ lajɛlen la wa ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati halisa min ye M5RP mɔgɔw ka jalakiliw ye an bɛ taa n'u ye wa k'u y'a yira k'a fɔ min ye kalanko kɔni ye kalanko o kɔni sɛbɛkɔrɔ ko o nɔninen don wa tuma min na sa nin kɔni kɛra min ye jamana kɔnɔden caman ye olu farala M5RP kan maa dusukasibaatɔ dama olu de kɛra kulu ye ka fara M5RP kan wa tuma min na sa ni o kɔni kɛra M5RP ale yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛnen kun don maa min bolo ayiwa ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale dɔn ayiwa k'o kun ye min ye Imam Mamu Diko ka fara Sokɛle Kokala Mayiga ka o n'a ɲɔgɔnna caman k'olu kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a kun y'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa a bɛna marabaa jɛkulu minnu sigi ni o ye gouvernement ye ko M5RP mɔgɔw ka don ko u kɔni ye u ban o bɛɛ lajɛlen ma pelekete ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔfɛ a kɛra a tɛ ɲɛ a tɛ tigɛ a tɛ tugu ayiwa min kɔni ye finitigalakaw kɔni ye ni u ye Colonel Asimi Goita n'a jɛw ye k'olu kɔni ye u jɔ jimi fɔla jɔyɔrɔ la yaasa min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka ale kɔni ka fanga daraki tilegandirindire kɔni fɛ ka sababuya kɛ k'olu kɔni kun t'a fɛ min ye jolibɔ o ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa ko min ye jamana ale labaara cogo yɛrɛ ko o jɔlen kun don a donni ɲɛmɔ o de kɛnɛ ka sa min kɔni ye
M5RFP mɔgɔw kɔni ye u ye lajɛrɛba kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga jasulen kɔfɛ boulevard de l'indépendance la o kɛnɛ ka sa min kɔni ye colonel Assimi Goïta ale ka maa dɔw ye ayiwa ni u ka babu sentigi kun ye colonel Wage ayiwa ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ani fintigila ka caman a kɔni y'a yira k'a fɔ min ye M5RFP mɔgɔw ka baara olu kɔni nana u kun cɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ tila ka fanga kɔni di civilu kɔni mɔ o tuma min na sa nani kɔni kɛra min kɔni ye Bandaw danaya dara Bandaw ka Bandaw ale fana ye danaya da min ye premier ministre kɔni ka o tuma min na sa ni o kɔni kɛra ayiwa u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ Bandaw bɛɛ baara la ka premier ministre o yɛrɛ bɛ wulikajɔ la ayiwa Muktar Wan ale bɛ wulikajɔ la yaasa min ye kalafiliw ye olu bɛ se ka labɛn cogo min na min kɔni fanga u bɛ se ka segin min ye civilu kɔni mɔ cogo min na ko nka kalo 9 dɛmɛnen kɔfɛ ko yɛlɛma colonel Assimi Goïta n'a ka maaw min ye kalafili ye a labɛn cogo de kun man di u ye wa walima fanga o nege kɔni bɛ u la ko maa tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn ko o de la u ye fɛɛrɛ ni dabali sɔnni kɔni zigi o ka k'a yira k'a fɔ ko kalanko kɔni cɛnnen don k'a mɛn nin yɔrɔ min na min ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu maaw ye ko olu fɛnɛ bɛ gɛrɛfu kɔni na ko min kɔni ye yɛlɛma kɔni ma kɛ ko bawo ninnu kɔni ye fanga kɔni ɲini kɛrɛnkɛrɛnyana Choguel Kokala Mayiga ko a kɔni ye kuma caman fɔ sɔnni an ka sigi ko a kun y'a yira k'a fɔ min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka maaw ye min ye u musaka ka b'u kojugu ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko kabini a yɛrɛ kɔni nana primature kɔni na k'a ma foyi kɔni bɔ a ka musaka la ko a ye mɛn k'a fɔ kuma kɔni cayalen don ka tɛmɛ wale kan wa ko maa caman kɔni mɛn ka nimisa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ nin waati na k'a sababuya kɛ ko jamana kɔnɔdenw mago tun bɛ yɛlɛma min na ko yɛlɛma ko ɲɛ kɔni ma se ka sɔrɔ o la karamɔgɔ Abudu Ture ne fasiri in kɛra Dawuda Dunbiya fɛ l'Inter kɔnɔ min ye surafana ma mɔ joona o ka fisa an sila kɔngɔna ye bakɔrɔba min bolo gosi ka don balan kɔnɔ kokura n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye le jour min ye i babu mun bɔ k'a bin an bɛ tɛmɛ ni a tɔ ye min ye alimami Mahamudu Diko ale min kun ye M5RFP maaw ka min ye u b'a fɔ min ma ko autorité morale le respecté l'éclairé Mahamudu Diko min ye wulikajɔw ye san kelen a yɛrɛ ye a hakilila di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen san kelen fɛn min ni fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛla a bɛ a da se olu ma a ko mun ka gɛlɛn ale yɛrɛ fɛ min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye min ye transition waati ye ko maaw kun ye a ɲininka la kabi a donni kama a ko ni ye kow ta k'a lajɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ bin sababu mun kan i b'a ye k'a fɔ min ye jamanadenw kɔni ye u kamana gana u ma fɛn kɔni don sabula min ye wulikajɔw ni taa ni ka seginw caman bɛ yen nɔ a fɔla k'a fɔ ko o bɛ kɛ nka o caman bɛ yen nɔ olu kɛli ma nafa ɲɛ sabula ɲɔgɔn lajɛrɛ o ɲɔgɔn lajɛrɛ concertation caman o kɛla nka min kɔni ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛl'o ye min ye jamanadenw ye olu kɔni bɛ dusumakasa yira waati ni waati u jɛlen bɛ kulu la min ye wulikajɔw ye o bɛ kɛ walasa ka bɔ kɛ ka taa u ka ŋaniya jiraw kɛ min ye jamana kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛla a laban kɛla fanga dafiri ye i da sela a ma o kɛla ka kɛ ni août kalo tile 18 ye san 2020 fɛn minnu dal'o kan ka na se fo min ye septembre n k'a fɔ o août kalo 1 tile 29 n k'a fɔ o kun bɛnna siri don dɔ ma min ye wulikajɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Comité national pour le salut du peuple CNSP olu kun ye lettre dɔ bɔ teliya la k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ la lajɛrɛ min na n'u bɛna transition ni o ye furancɛla fanga ye n'u bɛna a dansigi i b'a ye k'a fɔ M5RFP maaw a don olu fununa a ko la sabula u y'a jira k'a fɔ ko u y'olu sen bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na min ye kumakanw ye olu bɛ bɔ a kalama i n'a fɔ tɔw bɛ bɔ a kalama cogo min na a dɔw yɛrɛ la i b'a sɔrɔ olu bɛ bɔ a kalama diɲɛ dɔnniya kuraw siraw de fɛ réseaux sociaux o ko ni o donni kama i b'a ye k'a fɔ maaw ye o mun fɔ a bɛ i n'a fɔ o cogo kun don sabula lajɛ nana laban ka bɔ a ma lajɛ nana sigi kura ye min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw olu kɔni bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu walasa ka se ka hakililaw bɔ k'a bin cogo min na i b'a ye k'a fɔ o hakilila bin ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛ août kalo tile 25 ka kɔn lajɛ kunfɔlɔ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ M5RFP maaw u kun ye lajɛba kɛ min ye palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la o kɛnɛ kan u kun bɛ ka min ye hakililaw ni fɛn minnu kan ka kɛ u kun bɛ ka u fɛla fɔ a ko kan a don min ye
jensegna ni kunofundi so min be RFI o lugerla almami Mamoud Dikola ayaka akila fuye aya jira ka fo ko ale RFI bara muni kunga ke bi ni o dafalenye min ye fanga ye jango jamana mara ku juguya fentama kumbe na fla ko ni mai noga o chikale kuntika dabla ko fanga konin ko akala sawabi fanga bina ko fanga bine min ye ale reka akila la femunu mike ka fo transition konnana luka jiratige wati mun fana be ke akana ke makele mafla ko jama ka dala je wala sa min ye o wati o ka seka dana tige chugo mida o min ye wulka joko ni yamse ka fo akela ma chama kumbe ka jira aduni kama ka fo ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ko to la sansa baye ko to dafa shi kelewa almami Mamoud Diko ko kuna dana ale re kelima ale kelina kelikalo tan shegin ko kan ko fentama na seka ke o kolta an shegin kono o aya fo chugo mina ali nyonla jere kele atola o kelina ibe ka fo munu nana kuma ɲɔgɔnya la CEDEAO maw ta se jɛrɛ jɛkulu wɛrɛw ma bula jɛlen ye alimami u ye a kuma ɲɔgɔnya a y'a jira k'a fɔ ko mun kɔni ye bidon ni n'a ka bidonya kama ko min ye jamanadenw ye olu bɛɛ lajɛlen de ŋunafan bɛ lajɛ ko n'i y'a ta maa kelen ko i b'a sɔrɔ k'a fɔ min ye jɛrɛ jɛkulu i bɛ se ka k'o ɲɛmaa ye nka nin n'a ɲɔgɔnna la maa kelen tɛ se ka kuma jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko jamana ɲɛmaaw minnu ye parti politique tɔnw ye minnu ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ni parti politique tɔn t'olu ye k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa hakililaw ni fɛn minnu bɛ yen nɔ o bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la walasa min ye jamana ye a bɛ se ka kolosuma ko maa minnu fana bɛ mara la k'a ti n'a fɔ ko carte blanche d'olu ma dɛ a ti n'a fɔ jamana tolen b'u bolo a y'aw sago kɛ jamana na dɛ ko ayi ko a n'u ka jan ko kɔni nana ko baaraw kɛla ko a bɛ dan nin yɔrɔ la olu bɛ segin ka taa misiri kɔnɔna na janko ale yɛrɛ wa ko baaraw k'a b'a lajɛ u nɔfɛ ko dɔ ni yɔrɔ min kɛra la k'a fɔ ko o ma ɲɛ ko min ye ko mona kamin kan njige maklaw kanga o ya bla romno batay kono fene ay mi sama ka bo le jour konnana min ye zana kulubali dasbe karambu ture min bolodo ko demisen wulo ale sinama tele chugo min ye makoroba wuli o be kungo kateme aka min bolodo le nouveau réveil min ye franjala fangay ko abeka ta bolo minga ko alaba mono kone na bokoi ka sababu yake min woni ye franjala fanga ale nyema kone nga tabulu yayi ko ka sababu yake fanga ko abeka jam ko chama kunfe ka sababu yake min woni ni ma ko fole nunyi ni uyi shokel ko kala maiga fara colonel Asimu Goitaka ko kone meka farminda wa kone nda ka fo udala ka yira ka fo franjala fanga alebina monobo konga min woni ma kiku bele jeli kone meka fam ya kone nge uyere fe ka sababu yake ko ni ndogo ku damado ina kone meka jere jekulu chama woni me ulube ka bo wa do bita muni ma de la pela do fene bita boulevard de l'indépendance la ka yira ka fo ko lu kone nga hakilla kone mi ko kone fere ani dabali bele jeli ka tige ya sami ni franjala fanga e do kono mi seka fara a hake kono nga karamgo Abdou Touré ka ko ka sababu yake min woni shokel ko kala maiga alebe kana ni hakilla kurayi ko ni asima ma chugudo shokele abisonga anege ka bla ba falika ko baw shokel be ka yira ka fo olu nane dudu minyi franjala fanga woni ka alakle ka abla singa semi ni fasudi bele jele bi seka wasa soro alla chugumina ko wa ko ni anye minyi jamana nyama karafli yere hake taka laje ko atobiti jo minyi kalo woro bonyangula ko nga ko minyi sisa ngoni fere fu tege ka yira jamana kono do na ka fo minyi jamana nyama kalafli ko ale mina ke ake wati koni nam wa ko olu kono mu kangar madda minyi colonel Asimu Goitayi aka fere ni dabali bela jilike ani aka ministri nyama shokel ko kala maiga min ngoni yi franjala fanga haga min ngoni vora ne bengera uka uni fasudu ni nyonje ka fara anteri jamano ka ko ka fere ne dabalike min woni o benga ko ni ka o labatu ka sababu yake ko nunu benga min woni ngara abe ko mi dana ya yere ka da mali ko nga o ko ni benga woni mboramo ko abe ko mi mali do woni nde o dalaka ko ni batu ko ni waliya mi ni obi chejuguya wa ko min woni politiki ton chama woni ni olu farala nyonga nu ka babu sentigi yere yi Musa Maraye olu
ye jɛrɛba kɛ min ye kangarimada ka u ganga kɔni da ka a yira min ye furajala fanga ɲɛmɔgɔw la u y'a yira k'a fɔ olu kɔni da fɛ cogoya si min ye tile kelen kɔni ye o ka tɛmɛ furajala fanga hakɛ kɔni kan ko nka min ye fasomaa caman ye k'olu bɛ ka jateminɛ min kɔni kɛ Choguel Kokala Mayiga la fari min kɔni bɛ a kan nin waati na min ye fanga o kanu ayiwa o fari de bɛ a kan wa ko k'a sɔrɔ ko kabini a nana min kɔni ye maa tɛ se k'i bolo si foyi ma fɛn min ni Choguel Kokala Mayiga sera ka a sigi sen kan ko n'an y'a lajɛ min kɔni ye sogotigiw ye k'olu wulila waati la Choguel Kokala Mayiga a teliyara a y'a yira k'a fɔ min ye sogo koloma ye caman bɛna bɔ o sɔngɔ la min ye buma ye caman bɛna bɔ o sɔngɔ na wa ko a ma tɛmɛ kalo kelen kalo fila kan min ye sogo kɔni ye o tilala ka na gɛlɛya ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a kan ka min faamuya jamana n'a bɛ mara a bɛ mara tiɲɛ de kan ko jamana n'a bɛ mara a tɛ se ka mara cogoya si musalaka kan walima ka ko naamu k'o bila kɛrɛfɛ ko n'a y'a don ɲɛ a dugusajɛ a tɛna o ɲɛ ayiwa min ye fasirikɛbaa ye ale kɔni bɛ segin ka kangarimada kɛ min ye colonel Asimi Goyita ye yaasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na jamana ɲɛmaa kalafili a k'a labɛn bawo ko min ye jamana kɔnɔdenw kɔni ye ko yɛlɛma foyi ma se ka don foyi la ko n'an ye lakana lajɛ yɛlɛma ma don o la n'an ye kalan lajɛ yɛlɛma ma don o la n'an ye kɛnɛya lajɛ yɛlɛma ma don o la n'an ye baloko lajɛ yɛlɛma ma don o la ko yɛlɛma jamana kɔnɔdenw bɛna to nin na ten wa k'u b'a ɲini Asimi Goyita ale ni Choguel Kokala Mayiga min ye jamana ɲɛmaa kalafili kɔni ye o kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya si ne fasiri kɔni kɛra min kɔni le nouveau réveil ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Modi Bɔrɔba Konate y'a fɔ cogo min na min kɔni ye ni tama ma ban min ye bolo fifa ye o tɛ ban min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ bɔ sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an kama k'a fɔ le soft fasiri sɛbɛn u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min bɛ tali kɛ minisiri kan minisiri min bɛ yen nɔ n'a bɛ jamana yɛrɛ kana ko kunna minisiri min bɛ yen nɔ n'a bɛ min ye jo sariyaw ko kunna minisiri min bɛ kasobon ko kunna ni o ye min ye kasonge ko kasonge k'a kɛra cogo di k'a yɛlɛmana dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri min bɛ yen nɔ k'i b'a k'a fɔ tɔgɔ duman caman tun bɛ a la janko jamana kɔnɔna na sɔrɔbolo ani min ye sɔrɔw bɛ jɛngɛ yɔrɔ minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ caman bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ni bisibasa donna o yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ale de tun bɛ o ko mɔnɔbɔ janko mun bɛ tali kɛ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko pôle économique ale de tun ye o ɲɛmaa ye wa ko bi k'i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma kɔni donna ka ko la sabula min ye bandaw ani Mukutari Wan olu ka minɛ k'u kɛ sokɔnɔfɛn ye u tɛ kaso la ko nin laban kɔni kɛla kaso yɛrɛ de ye koyi sabula hakililajigila kabiri min ye mɛkalo tile 25 tɛmɛnen san 2021 min ye Mukutari Wan ani bandaw min kɔni ye i bɛ ka fanga jɛsolen kɔfɛ fanga nana kalifa olu la k'u laban nana k'u tɛgɛ bɔ baara la tɛgɛ bɔla baara la o tɛ a gɛlɛman ye k'u minɛ k'u don so kɔnɔ ka garadew sigi u da la garade marifatigiw u bɔ waati t'u sago la u don waati t'u sago la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ minisiri min ɲɛna ko minisiri yɛrɛ don sariya dɔ man ŋana ye ko a k'a lajɛ jima joli la ko k'a sɔrɔ ni ye diɲɛsɛgɛnna ni jɛkuluw ye k'olu caman bɛ yen nɔ k'olu ye janseere kɛ nin ko la min bɛ tali kɛ Union africaine kan CEDEAO ka taa se jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma an b'a fɔ minnu ma k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye min ye jɛrɛjɛkulu tɔw faralen ɲɔgɔn kan n'u bɛɛ lajɛlen bɛ jo sariyaw de ɲini an k'a ma ko CNDH min ye kuluba famakura ye ko a k'a ko lajɛ jima jɔlen na ko min ye Asimi Goyita ye nin ko ninnu ni nin ko minnu bɛ ka kɛ Asimi yɛrɛ bɛ ka siran jumɛn de ɲɛ dɛ mun de bɛ ninnu kɔnɔ n'u bɛna o fɔ Asimi yɛrɛ kun ye jumɛn de ye minisiri mun bɛ yen n'a bɛ min ye kirikow kunna n'a bɛ jo sariya kunna ni a bɛ min ye kasobon koɲɛw kunna mun ye Mahamudu Kasonge k'ale ko munna a bɛ ka nin kɛ ko maaw dun tun t'a dɔn nin ye sabula bɛɛ lajɛlen ko maa dɔ maa min ye cɛtigi ye wa ko kunnafoni laban dɔw fulufulula kunnafoni disiraw kuraw fɛ sisan i b'a ye k'a fɔ dɔ b'a ɲininka nin ko ninnu na k'a b'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bolola n'o bɛ tali kɛ bandaw ni Mukutari Wan kan o dɔwɛrɛ tɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko sinɔn ko olu ni jamana caman bɛ yen nɔ k'u bɛ ɲɔgɔn kalama a ko la ka ban ko a bɛ taa ɲɛ ni kuma ye k'a b'a fɔ k'a fɔ ni kɔni ye ninnu ka lasagoli kan k'a dɔw bɛ k'a bɛ taa u yɛrɛ de kanu na ko sabula
ko u ka kana ko bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo ko n'u u faratila ka bɔ ko ni fɛn y'u sɔrɔ k'a n'a fɔ k'a fɔ ko olu don a fɔra ko kangaridalaw ye fɛn min na CNDH MINUSMA CEDEAO Union africaine olu bɛ mun ɲini aw bolo so kɔnɔ hali bi karamɔgɔ Abdou Touré ni gɛlɛyara dɛ ni sariya de b'u nɔfɛ fasiriba ko sariya ka wuli ka jɔ kɛ min ye u ɲangilen bɛ fɛn min na o yɛrɛ ka ɲɛfɔ maaw ye dɛ n'u kan ka kaso de kɛ u ka juge ko ta kaso la n'o dun tɛ garde ninnu ka wuli ka to ka ci la ko mɔgɔ ninnu to yen sa parce que kuma caman fɔra bandaw ninnu ma kuma caman fɔra Mukutari Wani ma peut-être i b'a sɔrɔ kuma dɔ bɛ bandaw ni Mukutari Wani kɔnɔ kɛ donc n'u t'a fɛ fasodenw ka b'o kalama min ni min bɛ ka fɔ a caman bɛ yen nɔ min ye i b'a ye k'a fɔ a kuma kɔnɔ a sɛbɛkɔrɔ ŋananen bɛ kuma tɔnɔminen kuma ni min ye tiɲɛ kuma o tɛ kelen ye sabula nkalon ale san 1000 boli diɲɛ tile 1 boli a bɛ kun a la kuma caman fɔla k'a fɔ u taala y'an fɛ yen u ni karimasanakaw an m'u ye ninnu ye jamana juguw de ye koyi a caman bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen ye fu gɔtɔ don dɛ bandaw tiɲɛ kisɛ kelen t'a la bandaw ninnu k'a to bandaw ni Mukutari Wani ka kuma bani ayi u kana to ka kuma u k'u bila dɔrɔn u k'u bila bani an bɛ jamana min na jamana ye sariya jamana de ye ko min na t'u bila aw t'u bila a t'u don kaso la juge tɛ u ye a t'u don gendarme ma polisiw t'u ye mun de bɛ yen nɔ vraiment nin bɛ ka na ni duti min kɔni ye fasiriba ye a ko min kɔni ye an ka jamana kiri ko a bɛ maa min bolo bi ko olu kɔni ko u ma a dɔn bilen ko a kɛra dɔnbalafili ye sabula ni maaw y'i dɔn ni turunin min ye n'i y'o di ka bɔ i kunna bɛɛ o y'i kɛlen ye dɔnbalafili ye Mamudu Kasonge a bɛ ko o ko la bi a k'a lajɛ a ka nin ko in dalakile n'o tɛ a b'i n'a fɔ VUT ba ninnu gardiw ka tugu ko a b'i n'a fɔ a fana ko duman don dɛ ko duman don dɛ karamɔgɔ Abdou Touré ko duman don dɛ nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'a sama ka bɔ le CEPT kɔnɔ mɔgɔ min y'a fasiri sa o de ye DCA ye le CEPT fasiri jɛkulu mɔgɔw karamɔgɔ Abdou Touré an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ n bolo don Nouvelle Horizon karamɔgɔ Abdou Touré ko ne fɛɛrɛ ne dabali ma tigɛ min ye diinɛ ko kɛlɛ ye ko o bɛ sɔn ka wuli an ka jamana kɔnɔ ayiwa ko k'a sababuya kɛ min ye Amsaridine ale tɔnden dɔ kɔni ye ale kɔni kun dara min ye Imam Mohamed Traoré ayiwa ka fara Ibrahima Jabika ko olu kɔni welela ka na yaasa ka u ɲininka u dalaka da min ye Amsaridine tɔnden ye a y'a yira k'a fɔ min ye nin wajulukɛla 2 ye ko o kɔni ye dɔgɔyalima kɔni da ka ɲɛsin ale ka karamɔgɔkɛ ma ni o ye Sherifu Usmane Madani Aidara ye n'ale yɛrɛ ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛmaa ye min ye Mohamed Traoré ye ale fana ye Haut Conseil Islamique du Mali ka maa ɲɛmaa dangan 3nan ye tuma min na nin waleya in kɔni kɛra sa a yira k'a fɔ min kɔni ye ɲangili sɛbɛn kɔni ye ayiwa o kɔni dara di min ye Mohamed Traoré ma dɔgɔkun kelen sɔnni ka se a ka nani mɔ kan kɔni na ko nka min ye nin garamɔgɔ in ye a da ka giri ko a ma sɔn ka kuma in fɔ maa si ye ko nka a yira k'a fɔ min ye Ibrahima Jabi ye ale kɔni ye ayiwa kuma in kɔni bɔ gindo la k'a yira k'a fɔ min ye Amsaridine tɔnden dɔ kɔni ye k'o kɔni d'a mɛ olu kɔni wele kan na o tuma min na ni o kɔni kɛra sa min kɔni ye ninnu welelen sa ayiwa a yira k'a fɔ kan kɔni da kɔni na a donni kɔni ɲɛmɔ min kɔni ye an ka diinɛ ɲɛmaa caman ye ani u kanuba caman olu kɔni dara kan da kɔni fa min kɔni ye u ka dusumakasi ye ka u yira u y'a yira k'a fɔ ko min ye bonya kɔni ye k'o kɔni tɛ ka da an ka wajulukɛlaw n'an ka alimamuw ka koyi ko n'an ye dɔgɔkun tɛmɛnen na ye min ye alimami Mahi Watara k'u kun ye o wele yaasa ka taa u ɲininka o dalakan na ka sababuya kɛ wajulu ale kɛcogo kɔni ye karamɔgɔ Abdou Touré nin kɛnɛ kelen nga ko min ye alimami Mamudu Diko ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan Diko k'a kɔni basigi kumaw fɔ ani hakilisigi kumaw ko fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni ka to fanga ale kɔni kɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min kɔni ye maa minnu kɔni bɛ dalala in na u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la o tɔɔrɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na sa ko maa dɔ fɛnɛ ye wajulu kɛ k'a yira k'a
k'a fɔ min ye Sikaso ko o wajulukɛla kafiri 7 wa ko min ye wajulukɛla dɔ kɔni de la k'o fɔ ka tɛmɛ ko nka ko min ye olu ye sa olu ma sɔn ka maa si wele bɔgɔ jenini kɔni nka wa k'olu kɔni ma ɲini min ye faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ fɛ kiri tigilamaw min kɔni ye bonya ye u ka to k'o ta k'o da min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka sababuya kɛ diinɛ kɔni kɔnɔ ne bɛnbaliya nana sɔni u ka taa fɔ diɲɛ faamaw ye min kɔni ye kuranɛ bɛ olu bolo wa kuranɛ ka kiti bɛ yen silamɛw yɛrɛ dama ka ko kan ka ɲɛnabɔ min ye silamɛw ka soba kɔni na ni o ye Haut Conseil islamique ye k'a sɔrɔ a kɔni ma se min ye diɲɛ faamaw kɔni mɔ wa kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu b'a ɲini faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana kiri minisiri k'u ka bonyaba kan u ka karama o kɔni mɛn a kan ko nka u b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ silamɛw ka kɔɲɔ n'o kɔni wulila o k'o to silamɛw yɛrɛ dama bolo karamɔgɔ Abudu Ture silamɛw ka kɔɲɔ walima silamɛw ka kɔɲɔ silamɛw ka kɔɲɔ silamɛw ka kɔɲɛw ko ɲɛw n'i ko kɔɲɔ a tɛna kɛ mariage ya jamu o tɛ wa tɛmɛna ye naam mamina sa ni o kɔni kɛra min kɔni ye ni jamakulu kɔni ye u tora ka dala ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 9 ka taa bila a kaɲɛ 12 la o tuma min na sa ni ɲininkaliw kɔni banna min kɔni ye ni karamɔgɔ 2 ye o kɔni ye u labɔ yaasa u bɛ se ka taa u ka denbayaw kɔni na cogo min na o tuma min na sa ni kɔni kɛra min ye Sherifu Usmani Madani Ayidara ye ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye ale tɔɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la ale yɛrɛ ye alimami Mamudu Diko yeli min kɛ o de ye ale yɛrɛ Ayidara sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'a sababuya kɛ min kɔni ye alimami Mamudu Diko ko kabi ala k'ale yɛrɛ Ayidara da ko alimami Mamudu Diko ma deli ka foyi fɔ ale ye ko ni ale bana a ma o ko wa ko nin waleya min filɛ nin ye ko ale t'a kalama bi ale t'a kalama sini wa ko diɲɛmaa ka bɔ a kalama maa min dara sɛbɛn kɔni don k'a kɛ komi Amsaridini yɛrɛ jɛkulu taara min ye nin jangili sɛbɛn kɔni don ni alimami 2 kɔni tɔnkɔrɔ k'o kɔni tɛ tiɲɛ ye dɛ ko min kɔni ye Amsaridini ale tɔnden dɔ kɔni bɛ ale tɔɔrɔ la k'a sababuya kɛ k'u ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin ale Ayidara ma o de kɛra ka sa Ayidara y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni min nin kuma in fɔ a bɛ se waati jama ko ne maa ye ale neni ayiwa maa si kana kɛlɛ kɛ ne maa ye ale fa n'a ba neni maa si kana kɛlɛ kɛ ko ale kɔni y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɔɲɔ di ala faama ma ayiwa ni fasiri bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min ye Nouvelle Horizon ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ala kana ne bɛn fan fila ni ami min ye Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ min ye sɛbɛn ye mɛ bɔ n'a ye an ko ma ko indicateur de renouveau indicateur de renouveau nin ye a bɔ ko 3,372 ko Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana kan ko an ka jamana den dɔ ye kasara sɔrɔ sɛbɛn kasara sɔrɔ Sénégal a sɔrɔla dugu min na o de ye Sénégal marabolo ye Kaolaka min ye ka kɛ ni dimanche n'o kɛla utikalo tile 15 ye san 2021 o ko in yɛrɛ kɛla cogo jumɛn na k'i b'a ye k'a fɔ bolofɛntigi min bɛ n'a bɛ mɔbiliba boli ale ni mototigi dɔ de ye ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ taxitigi dɔ fana bɛ ka na haraba min ye dabankama kɔni kun tɛ sabula taxitigi donna cogo min na an bɛ se k'a fɔ a tun bɛ 3e position de la mobili kɔni ye mɔbilibolila kɛ a laban taara laban ka jɔ taxi yɛrɛ kanten coy maa minnu tun b'a kɔnɔ maa 4 a bɛɛ lajɛlen ni dajila o yɔrɔ bɛɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra dusukasa ye sabula min ye o dugulamaw ye Kaolakaw Sénégal jamana kan olu bɛɛ lajɛlen wulila k'u ka nisɔngoyaw jira a nana kɛ min ye mobili bolibaa ye u y'o sɛbɛkɔrɔ dasi min ye bolimafɛn ye o yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna o kɛlen min kɛ min ye o ma kɛ a bannen ye Mali mobili fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko Mali plaque de b'a la u ye olu bɛɛ lajɛlen magɛn walasa min ye wulikajɔ ye k'a ta ka u sɛgɛrɛ o min kɛla ni kunnafoni ka teli sisan ni réseaux sociaux ye i b'a ye k'a fɔ Mali fana kɔnɔna na o ko nin ɲɔgɔnna na daminɛ i n'a fɔ dancɛw la i n'a fɔ Kayi i n'a fɔ Maɲina i n'a fɔ Diboli i n'a fɔ min bɛ tali kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen nɔ k'o ye mobilibaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ni Sénégal mobili bɛ yen o mɔgɔw fɔra k'u ye dankari kɛ ka ɲɛsin o mobiliw ma wulikajɔ ni fɛn minnu kɛla i b'a ye k'a fɔ an ka jamana faamaw fana wulila joona walasa ko in kana taa ka bolo dan walasa k'a lajɛ bɛn bɛ se ka na fan fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na
Senegal u ka mobili bolaw olu ka jere jakuluba ka se ka akila jike wala sa minye nin ko a se ka bolo kan cogo min na o de kama i b'a ka fɔ o donna dugujɛ i b'a Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra ko mobili yɔrɔ ka jɔ fɔlɔ sani ko ka se ka basigi olu ka jɔ kɛla maa caman fɛ minisiri mun bɛ jamana taama ko kunna ani siraba ko olu kɔɲɛ kunna ka taa se minisiri ka taa se jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye CNT olu ka ciba min bɛ yen nɔ ni o ye Ben le cerveau ye transporteur u ka jɛrɛjɛkuluba dɔ fana bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ min bɛ conseil malien de transporteur ko fɔ olu fana olu ye wuli ka jɔba kɛ n'u ka ɲɛmaa ye Yusufu Traoré Bani wuli min ye Bani transport Yusufu Traoré o ni wuli ka jɔ ni fɛn minnu kɛla i b'a ye k'a fɔ a nana laban min na o de tun ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ fo min ye sirakura ye o ka se ka bɔ nka a b'i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi famali nana bɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ mun kɔni ye maa dɔw ko k'olu taama sira olu tun bɛ o kan u taara Sogonin kɔ min ye autogare la k'a fɔ k'u bɛ mobili ta ka taa Senegal mana ɲɛsin yɔrɔ wo yɔrɔ ma k'olu b'a jira k'a fɔ ko taama min tun bɛ k'u ye a bolo kan ko nin n'a ɲɔgɔnna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka lajɛ n'a ɲɔgɔnna kasara kɛla maa si ka deli tɛ siraban kasara ye n'a kɛla a kala ye jima joli na n'o ma kɛ a bɛ se ka sababu ka ɲangata se maa wɛrɛw n'u bolofɛn ma k'a sɔrɔ an ka jamanaw bɛɛ don jamana kelenw de ye an bɛ sigiɲɔgɔn jamanaw de ye wa an ye balima jamana de ye nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'a y'a sama ka bɔ min ye indicateur de renouveau kɔnɔ min ye o de ale de y'a fasiri o de an b'a fɔ ne bɛ n bolo don nouvelle horizon min kɔni ye sanji kɔni ye ko ale bɛ ka cɛnni caman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture ko hakilila jiginna a bɛ san danbɔ min ye Bamakɔ a n'a tɛnkundugu la sɔmiye ma don cogo cogo min kɔni sanji kɔni ye ale bi cɛnni caman kɛ min bɛ kɛ sababu ye bolofɛnw bɛ tiɲɛ ayiwa adamaden dɔw fɛnɛ niw bɛ bɔ a la min ye fasirikɛba a y'a yira k'a fɔ ko awɔ fasirikɛba kɔni y'a yira k'a fɔ niw bɛ bɔnɛ i b'a fɔ cogo di ok niw bɛ bɔnɛ karamɔgɔ Abudu Ture niw bɛ bɔnɛ ayiwa tuma min na sa ni o kɔni kɛra u y'a yira k'a fɔ ko ni ye sanji ka cɛnni kɔni lajɛ ko a caman kɔni da bɛ an yɛrɛw la koyi k'a sababuya kɛ min kɔni so bi jɔ cogo bɛɛ la min kɔni fɔsi denkɛ minnu bɛ se ayiwa yaasa ji u bɛ se ka tɛmɛ o fɛ cogo min na k'a ye mɛn k'a fɔ fasoden dɔw fana bɛ min ye ɲama kɔni bɔ u ka so yaasa ka taa kɛ fɔsi denkɛ in kɔnɔ min ye fɔsi denkɛ ye n'ale kɔni gerela min kɔni ji kɔni ye taasira kɔni di ye o la bilen wa ko ni taasira ma ye ji la min kɔni ye ji kɔni ye a bi cɛdi caman kɛ wa k'o de kɛra sababu ye min ye kari tɛmɛni an kɔrɔ ko sanba min kɔni nana o kɛra sababu ye min ye Bamakɔ ale yɔrɔ caman ka cɛnni kɛ min ye gitɔrɔnba caman ye ni o ye siraba caman ye ji kɔni jɔra o kan min kɔni ye maa kɔni tɛ se ka taa i mago ɲɛ ciw la k'a sababuya kɛ gitɔrɔ ale sanfɛla bɛɛ lajɛlen kɔni vamɛ ji kɔni na Bamakɔ yɔrɔ caman na ayiwa ko n'an ye Badalabugu lajɛ ko a yira k'a fɔ min kɔni ye olu kɔni ka force denkɛw ye n'o ye caniveaux ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ayiwa o taara wolo fɛn min na sa o kɔni ye sa ji o taara ni mototigi dɔw ye ko wa ko hali mobili dɔw ayiwa ko ji taara ni o ye ko n'an bɔra o la an bɛ taa Kɛnzamugu ko o ɲɔgɔnna wali jugu dɔ fɛnɛ kɛra Kɛnzamugu min kɔni ye ji kɔni ye ale taara ni denmisɛnnin dɔ kɔni ye k'o de la sa k'u b'a ɲini an ka mina k'a sɔrɔ san a ma cɛnni don o kɔni kun karamɔgɔ Abudu Ture ni fasiri in kɛra min ye Mahamani Ture fɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture an b'a fɔ min ye Nouvelle Horizon fasijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mɔdi Bakɔrɔba Konate MBK min tɛ ka kɛrɛ ka don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soft tuguni ko an ka taa min ye jamana kɔrɔ yan fan fɛ an ka seko ni dɔnko tigilama min bɛ yen nɔ ni dɔnkilidala denmisɛnnin don ni rapper don ni an b'a wele k'a fɔ ko Dr Keb n'a tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ ye Amadu Kebe ye k'a ko kɛla cogo di dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a tɛ maa furakɛ dɔgɔtɔrɔso la nka fɔlisen minnu bɛ di o kɔni bɛ maaw sɛbɛkɔrɔ furakɛ wuli ka jɔ min bɛ tali kɛ taa ni ka segin kan minnu salo o kun kan kɛ jamana kɔrɔ yan fan fɛ janko Tumbuktu mara la a n'a a jɛw ni o dɔ bɛ kɛ min ye Isumanu Kulubali ye ale ni Alfuseni Ture ko wulikajɔw bɛ senna waati min na groupement kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ yanfɔli la n k'a fɔ Mama Ɲamisa wa min ye Ɲafunge ka taa se Tumbuktu kɛrɛfɛ dugu wɛrɛw ma n'o ye Gundamuw ye i b'a ye k'a fɔ concert kunfɔlɔw olu yɛrɛ kun kan ka kɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni a ma se ka kɛ cogo si la
min ye balimakɛ yɛrɛ ye I b'a ye k'a fɔ ani maa wɛrɛw minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ I n'a fɔ Langɛlɛbaw fɔ cogo min na Amadu Togo ale ko min bɛ tali kɛ u ka fɔlikɛ jɛkulu min bɛ n'o fɔ ko label I b'a ye k'a fɔ ko kibaruya ma dɔn a la a kun kan ka na nali in ma se ka kɛ mun de la u nana kuru kɛrɛnkɛrɛnlen sigi a kama kɛrɛnkɛrɛnlen mun bɛ n'a fɔ ko cellule de crise k'a fɔ ko a kɔni kun ye mobile de lu ye mobile min ye katikati ye o de kun kan ka munumunu salo kɛ n'a ye k'an laban ka na n'a ye Tombouctou walasa min ye baara tɔw ye u ka taa kɛ ani min ye Bamakɔ n'a ye u ka se ka boloda ko I b'a ye k'a fɔ waati dɔ kun kɛla telefɔni sira kun tiɲɛnen bɛ kosɛbɛ ani kɔrɔnyanfan cɛ ko kɛla sababu ye maa caman k'a fɔ k'a fɔ I b'a sɔrɔ o de kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye min kɔni ye an balimakɛ in ye a ma se ka Bamakɔ lasɔrɔ ko nka ko avion min kun kan ka na avion jɔla pankuru jigi kelen na pankuru jɔlen maa ma na min ye n'a fɔra maa ma na olu minnu kun kan ka don k'a dafa olu ma ye ɔ nka sibiri don mun kɛ na ni uti kalo tile 7 ye cellule de crise ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ ko nin mana kɛ cogo o cogo an balimakɛ in mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni maa ma dɔn bɔra la I ka wulikajɔ kɛ u ma min ye a kɛnɛ kan an ka fɔlikɛla caman kun bɛ yen nɔ a seko dɔnko tigilamaa caman kun bɛ yen nɔ walasa min ye wulikajɔ ye dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin min ye an balimakɛ in ma Dr Keb n'a jɛɲɔgɔn ka taa se denbaya mɔɔw ma ko min ye cellule de communication ye u bɛ kɛnɛ u ka wulikajɔ I b'a ye k'a fɔ ministre minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ an ka jamana seko dɔnko kunna olu fana b'u kɔkɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ walasa an balimakɛ ye n'o ye Dr Kebe Amadu Kebe n'o y'a tɔgɔ yɛrɛ ye a n'a jɛ olu bɛ se ka ɲini ka ye cogo min na kibaruya filɛ nin an ye min bɔ min ye le sortie kɔnɔna na min ye an Tuma Traoré ale de y'a fasiri an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don kojugu kɛlɛba an bɛ taa 3e arrondissement la u ka commissaire min bɛ yen n'a ka wulikajɔ bonyana kun don nin waati laban in na n'u b'a wele ko Tomoda karamɔgɔ Abudu Ture ko ale bɛna 3e arrondissement bila awɔ ayiwa naam min ye commissaire Tomoda ye ale nana 3e arrondissement kɔnɔ a kɔni lawdidi ko ale na fɛɛrɛ ne dabali kɛ yaasa min ye commune filanan ye ni o ye sigida filanan ye a ye mɛn k'a fɔ min ye ɲɛnaminimafɛnw o tali ka ca ayiwa ni sigida ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ o feereliw fɛnɛ ka ca ni sigida ninnu na o de kɛra sababu ye 3e arrondissement ale commissaire min nana ni o ye Tomoda ye ale kɔni ye min ye kɛlɛbolo kura dɔ sigi sen kan a tɔgɔ de ko Tomoda a Tomoda de don e ko Tomoda Tomoda ok Tomoda n bɛnkɛ de don koyi i bɛnkɛ don n bɛnkɛ de don a m'o faamuya dɛ baarakɛla ni fɛn fɛn kɛra baarakɛla ye n bɛna ɲɛf'i ye sisan n'a kɛra n b'a bɛɛ ɲɛf'i ye dɔɔnin fɔ komi waati bɛ k'an waati bɛ k'an tigɛ ma Ibrahim Bokar Keita ale ni a mɔkɛ ale ni ne mɔkɛ jɛla ka baara kɛ mais olu tɛ ne tɛ se k'a fɔ n ko n b'a sɔrɔ kɔrɔkɛ ye mais a mɔkɛ tun bɛ ne mɔkɛ denkɛ minɛ de u bɛɛ tun bɛ baara kɛ Solman na Kucala ale tun ye ne mɔkɛ tun ye receveur ye ale tun ye Solman directeur ye o to yen Tomoda ale fa tun ye commandant ye ne mɔkɛ dɔ tun bɛ o tun y'a ka adjoint ye i y'a faamuya Umaru Bili Ture o de tun y'ale ka adjoint ye bɛnkɛw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lamɔna ɲɔgɔn fɛ mais ne ma nin faamuya o tuma o ne mɔkɛ mun tun bɛ Kucala ale tun ye receveur de Samba Ouattara i y'a faamuya mais mun tun bɛ Kajolo ale tun ye commandant de i ye sira ye wa taa n'a ye ne ta tɛ somɔgɔya jurujan ye dɛ naam an bɔ dugu kelen walima an bɛ bɔ région kelen ta t'o ye dɛ bisimila ayiwa min ye ni commissaire in ye a tɔgɔ fɔ ka ɲɛ Tomoda ni o ye Tomoda ye ne bɛnkɛ ma min n'a kɔni nana 3e arrondissement kɔni kɔnɔ min kɔni ye kɛlɛbolo kura dɔ a y'u sigi sen kan min ye ɲɛnaminimafɛnw o feereli n'a mini o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni o ye opération tourbillon ye dɔw ko a ma todunkan la opération funufunu o kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye min ye ɲɛnaminifɛnw tali ye ayiwa ka min ye kɛlɛ caman da ka ɲɛsin ayiwa o waleya ninnu ma bawo a yira k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen ni commissaire kura in a ka wulikajɔ la maa minnu bɛ ɲɛnaminimafɛn min a ye tɛgɛ da maa caman kan maa minnu fana b'a feere a ye tɛgɛ da maa caman kan nka kabako ko kɔni nana kɛ min ye o ye de tile se kunjɛ ayiwa ko nin kɔni bɛna bɔ a jɔyɔrɔ kɔni na maa caman kɔni bɛ ka yɛrɛ ɲininka min ye jabɔndon wa walima jabɔndɛ nka min kɔni ye commissaire Tomoda yɛrɛ ye ale ye ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ jabɔndɛ bi jabɔndɛ sini a ko ale tun bɛ kalanjo kalan dɔ de la ni o tun bɛ Cameroun jamana na min ye kalan in kɔni ye ale ye kalan in jɔ yaasa ka na min ye ka na baara kɔni kɛ faso kɔni kɔnɔ sangani yaasa a bɛ se ka taa ka kalanw tɔ kɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ de bɔra
troisième commissaire arrondissement la n'a yɛrɛ k'a sababuya kɛ a kan ka segin ka taa Cameroun jamana na yaasa min ye a ka kalandafa kalanw ye ayiwa a bɛ se ka o baaraw kɔni kɛ cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture min kɔni ye sigida 2nan ale maabaw kɔni ye olu caman kɔni nana min kɔni ye nin commissaire in ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'u kɔni fama na ka nin ɲɔgɔn na sifinnaka ye dusu bɛ a la a ka baara ka di a ye min kɔni ye nataba tɛ wa tɛ siran min kɔni ko kabini kɔni nana troisième arrondissement kɔni na min ye sigida 2nan denmisɛnninw kɔni ye maa caman kɔni min ɲɛnaminimafɛn min ala ni tomo da kɔni sababu olu kɔni y'a minɛ dabila ko maa caman mɛn k'a feere ala ni commissaire tomo da kɔni sababu olu caman kɔni ye a feere dabila o de la sa min ye jɛrɛjɛkulu tɔn dɔw kɔni min olu kɔni ye jɔnjɔ kɔni da ka di tomo da kɔni mɔ min kɔni tomo da ye a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ taa ale bɛ na min ye taa ka segin bana o ti maa to ale kɔni bɛ taa ka kalanw tɔ dafa ni kalan kɔni dafara sa ale n'a senfa biribiri yaasa ka na Mali kɔni kɔnɔ halisa ka wulikajɔ kɛ yaasa min ye polisiya yɛrɛ baara cɛɲi min ye mini yaasa ka o baaraw kɔni kɛ ayiwa ni fasiri kɔni kɛra kojugu kɛlɛbaga fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Modi Bakɔrɔba Konate min ye ni an bɛ taa bamananw ko ten an bɛ se Bakɔrɔba foyi tɛ jɔ Jawoyi Jalo min ye sɛbɛn ye min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ i b'o ni sɛbɛn ye mun kama ko Mali tribune na ko an ka taa Bamakɔ ko kura min bɛ yen nɔ ni o ye appartement ko ye ko an k'an da don ani ɲɔgɔn cɛ a ka ɲɛfɔ ko appartement k'u bɛ Bamakɔ fan bɛɛ k'i b'a ye k'a fɔ appartement ko in ko nin ko kɔrɔ Bamakɔ sigi la dunanjigisow don a kun dabɔla min kama maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ dugu wɛrɛ la min ye tile 1 tile 2 dɔgɔkun 1 walima kalo 1 bɔɲɔgɔnko i tɛ se ka na dilan san o la min ye i tɛna kunkolo donna ni dara san o la min ye jamana kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛ kɛ walasa min ye Bakɔrɔba ɲɛ tɛ foyi la a tun kan ka sɛbɛn kalan fɔlɔ n'o bɛ kɛ Bakɔrɔba i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye jamana ye nin waati in na nin ko kura de bɛ yan nɔ ko so ninnu ko a ko ɲɛɲini na jumɛn ni jumɛn de bɛ yen nɔ k'a yela k'a fɔ fɛn dama dama bɛ yen nɔ o bɛ matarafa o yɔrɔ la min ye cɛnimusoya lamɛnbaaw ka hakɛ to ka taa se min ye minfɛn cɛjugu farima ma ale ni ɲɛnaminimafɛnw ko kɔni bɛ matarafa a kɔnɔ kosɛbɛ u ko k'u ye wulikajɔ kɛ u ye zolen da u ye maa caman ɲininka aw bɛ taa nin yɔrɔ la aw bɛ taa mun de kɛ ko so ninnu yɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ a dɔw wari ye 3,000 ye dɔw ko anw kɔni anw bɛ taama kɛ anw ni maa minnu bɛ taama i b'a ye k'a fɔ bogotigilakaw la olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa minnu bɛ taama kɛ ko n'u y'u teriw ye u terikɛw kuma dɔw la an k'u ma ko kamelenw k'olu dɔw kɔni ye maakɔrɔbaw de ye koyi wa fana u tɛ sɔn ka taa so la so min ye sifinso ye ko nin n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ ka di u ye dɔw fana y'a jira k'a fɔ n'anw y'a ta min ye dɔrɔgu ye an bɛ an dogo an bɛ o de min a kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sifinso ko la o de kama min ye jamana ɲɛmaaw ye ka taa se marabagaw ma jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ jamana ka kɔlɔsili kɛ janko danbew ani kokɔrɔw ni laadaw ka se ka matarafa ani yɔrɔbɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛ ɲɛsin min ye agence de promotion min bɛ yen nɔ n'an bɛ ɲɛsin hôtellerie ma n'a dama ye surunya kan ye APTM ko olu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ ko n'o tɛ ni sifinso ko min filɛ nin ye ko a laban n'a dankari kɛ hali dunanjigisow la nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a saba ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na mɔgɔ min y'a sɛbɛn o turu la dutulu kɔni o banna a tɔtɔla mun turu de Jawoyi Jalo an ti dɔwɛrɛ da nin kan ne ni Bakɔrɔba anw de tun bɛ kumaso kɔnɔ min ye kulu ale ni Fatumata Tapili olu tun bɛ munumunu salo la n t'a dɔn n'u bɛnnen bɛ fɔ la min kɔni ye Jawoyi ye ale tun bɛ ka anw dɛmɛ walasa ka se ka kumakan bɛ kɛnɛma bayo de tun bɛ kanako bɛɛ lajɛlen kunna Bakɔrɔba e ko cogo di lamɛnbaaw ni kanubaw an b'o fo an bɛ taa Mali ka ambassade kɔnɔ Mohamed Kane alias Madi Kane ko jamukan in ka d'a ye kojugu Mali ka ambassade kɔnɔ Abidjan an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo a tɛ foyi wɛrɛ dɔnni kan lamɛnbaaw ni kanubaw a k'an bɛn sigida wɛrɛ Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ni maliden bɛɛ